أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على منبع العلم وينبوع العالمين وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. سلام من الله عليكم ورحمة من لدنه وبركات. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه لي قولي. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا. علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم آمين. Ankelen ko katanga nyini ka bo iblisa dangalen toroma. Ambi anseme alala kanga sigi nyundo ni Allah Taala to barka mai. Ka kisi annema dele Allah Taala fe akoke Muhammadul Mustafa ka doni damadinge. Ani asodi ne sanmo anaka sahaba nyuma ani jonma fengo fengu tugunyoga ni bara nyuma keli alaka neni au fara o jama kulu sanmanka. Muhammadul Mustafa ba fanyana aka blasrali kan sanmon konnana ka fo doni nyini farida e islamé chema ana musulman bela jelinka ode kama Shirifla TV jabaraniya kanu kani jem kan sigi awni aw ambise ka nga bato kechuga do nogayala ani teriala ama fo aw dangana aw ka jem kan mandi kono l'enseignement du vendredi anga sigida temelew angudona seli babu konnana bi ni ala jena nay amina masala babu seminka ode bitalike seli fardawla faraidus salat seli farda anga fiku donaw fe oye asogolu katabla fo jateya ta ani saba boyonko a folo eniya ode nganiya ni anko nganiya ambado nga fo ngania joro ka bunko sebe islamé ka baraketa u bela jelena kada andama ala ka kuma kankan innamal a'mal binniyat wa ma umiru an ya'budu allaha mukhlisina lahu ad-din. Niya ni kuma kan nun takalage ani Muhammadul Mustafa ka kuma kan innamal a'mal binniyat ibai ka fo ko ngania ye jago ye anga baraketa bela jelena. Nganiyate dore hiya azmul qalbi ala imtisali amrillah bi adai salatin kamila kama amarahu Allah ma al-ikhlas wa lahu wahdahu. Ko nganiyate dore ka duskun nasri kafo mina alaka yamaruya waliya ala yen yamaruya ni seli min keliye mena selindi ala yere nyeda jati kama a khalasi yalendo ala yere nyeda jati kama. Donc ngania ibai ga fo ale joro ka bo anga bato nuna ko sebe ni ale bo ala doro amse ka fo ko bato ama achuga soro ukore ni ngania te jonga bato mina ni ngania makhalasi adoro iga barabike to kaje ama nyina ala fe ala ka famel ko nyumandi ama aflana seli farida flana takbiratul ihram ode Allahu akbar fo Allahu akbar folo mimi fo abfodima takbiratul ihram. Takbiratul ihram fana anga figu donin getro feino uye wala li chamandi ama uye nyefoli chamanke ala nga ambe an wasado ka yira la ka fo bara ibina yi ka fo damne de bala donda bala. Ibnul Qayyim bori fo aka kitabu kono Badail Fawaid ako takbiratul ihram ibse ga fo ja'ala Allahu li kulli ibada tahlilan at-tahlil min al-hajj الرمي وما بعده وكذلك الصوم التحليل منه الفطر بعد الغروب فجعل السلام تحليلا من الصلاة كما قال النبي صلى الله عليه وسلم تحريمها التكبير وتحليلها التسليم. ابن قيم بنفو أكا كتابو كوننا كو تكبيرة الإحرام نيكو إبي حكلي دورو سرالا والما كان ينغاليكي كون جميلا على تكبيرة الإحرام بلا نبارين دابننا إبي نفا جمين سرالا والما إبي كودون جمين سرالا فاميا جمين بألا حكلنا جمين شريعتكو بلا
k'a fɔ Allahu akibaru fɔ in yɛrɛ fɔlɔ ko ka kɛ an ka seli doni babu ye, seli doni daba ye. Ibn Qayyim ko bato bɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ daminɛ de b'a la ani laban bɛ a la. I n'a fɔ Ala ye hiji tahalilu yani hiji laban kɛ ramu ye n'o ye kabakurun kerun ye ani baara min bɛ kɛ o kɔfɛ sun fɛnɛ na i bɛna ye k'a fɔ sun tahalilu o de bɛ kɛ ni sun tigɛli ye tuma min na ni tile binna. Donc ciba sanu fɛnɛ bɛna fɔ an ɲɛna ko seli ko a daminɛ a taharimu ko o de ye at-takbir yani takbiratul ihram wa tahliluha at-taslim ko wa a bɛ datugu a bɛ ban n'i bɛ fɛ ka bɔ seli kɔnɔ i bɛ bɔ seli kɔnɔ ni salamu bilali ye. Donc Ibn Qayyim bɛ tɛmɛ n'a ka kuma ye ko takbiratul ihram ma kɛ seli donda ye dɔwɛrɛ kama ko ka d'a kan ko ni jɔn ni i wulila k'i bɛna seli a bɛ i n'a fɔ jɔn mina don a man kan yani jɔn mina don a ka faamaba kan. Donc mun de bɛ ɲini i fɛ o de ye majigi ye k'i yɛrɛ bila lahalaya ɲuman na. O cogoya kelen fana na silamɛ walima mumini tuma min na n'i jɔra seli kɛli kan i bɛ mun kɛ fɔlɔ i b'i saniya i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na silamɛya baara tɛ taa ni saniya tɛ. Silamɛya yɛrɛ de ye saniya ye. N'i ye saniya bɔ silamɛya kɔnɔna na ka ban i b'a ye k'a fɔ fɛn caman bɛ t'i dan. Donc silamɛ man kan tɛ ka kɛ nɔgɔtɔ ye cogo si la. Tɔhara o ye diyagoya de ye silamɛ ka lahalaya bɛɛ lajɛlen na. Donc i b'i yɛrɛ saniya k'i yɛrɛ bila lahalaya cɛ ɲuman na. O de kama an ka sigida tɛmɛlen an bɔra ka seli kɛnɛya sharti n'o dɔ bɛ tali kɛ k'i lawura sutura ani fana k'i basigi. Donc n'i bɛna seli kɔnɔna i bɛna don seli kɔnɔna na i bɛ nin labɛn ninnu bɛɛ lajɛlen de sabati. Ko i dontɔ la i bɛ don ni kan jumɛn fana de ye o de ye Allahu akibar. O kɔrɔ ye mun ye ko Ala ka bon. N'i bɛna don i ka faama kan n'i bɛna don i ka bɔsi kan i ka masakɛ kan i kan ka kuma de fɔ a ye i kan ka kumaba de fɔ. Dɔnnibagaw y'a jateminɛ kuma jumɛn ka bon ka tɛmɛ nin kuma in kan Allahu akibar ko Ala ka bon. Ala ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan. Donc n'o bonya ci ye tiɲɛ ye o bonya sabatilen don i yɔrɔ e kan k'i yɛrɛ fara ɲɔgɔnya ka bɔ diɲɛlatigɛ kow bɛɛ lajɛlen i kan k'olu bɛɛ bila kɛrɛfɛ ka d'a kan i bɛna i dabaga Ala de kunbɛn ɲɔgɔnya. I kan ka a kunbɛn ɲɔgɔnya ni bonya kɔdan ye i kan ka a kunbɛn ɲɔgɔnya ni majigin dan ye i kan ka a kunbɛn ɲɔgɔnya ni mafa dan ye. Donc ko Allahu akibaru bɛ nin bɛɛ lajɛlen de yira an na k'a yira jɔnni k'a ka jɔnya yira ka Ala ka alaya yira a la ka Ala ka kɔrɔta ani Ala ka se yira. Donc dɔnnibagaw ko i bɛ hikimɛba min sɔrɔ takbiratul ihram na ko o dɔ ye nin ye Ibn Qayyim ka fɔ la. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma. Donc seli farida filanan takbiratul ihram o de ye Allahu akibar fɔ ye. Ihramu min fɛnɛ b'a la dɔnnibagaw b'a yira an na ko munna k'a fɔra ko takbiratul ihram arabukan na n'a fɔra ihramu an bɛ se k'a fɔ ko haramuyali. Ko o dalen bɛ Allahu akibar in kan mun na ko ka d'a kan n'i ko Allahu akibar o kɔrɔ ye e tun bɛ baara wɛrɛ minnu na ka kɔn i doli ɲɛ seli kɔnɔna na o baara ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ haramuya e kan k'a daminɛ kuma la k'a daminɛ dumuni na walima baara fɛn o fɛn min tɛ seli dɔ ye k'o bɛɛ lajɛlen de bɛ haramuya e kan sa f'i ka bɔ i ka seli kɔnɔna na. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma. A filanan qira'atul fatiha o de ye fatiha kalani ye. Fatiha kalani i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min na auzubillahi bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin ka taa bila wala dɔɔlin. An b'a jigiya k'a fɔ silamɛ ɲuman mumini ɲuman mɔgɔ mɔgɔ n'i ka diinɛ b'i bolo ba la mɔgɔ tɛ mɔgɔ ɲininka ko suratul fatiha ye jumɛn ye. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma. Suratul fatiha kalani o fana ye farida ye i ka seli kɔnɔna na. Ciba sanu bɛ a fɔ an ɲɛna la solata liman lam yaqra bi fatihatil kitab ko seli tɛ maa ye maa min n'i ma i ka seli kɔnɔna na i ma fatiha kalan. Ko seli tɛ maa ye la solata liman lam yaqra bi fatihatil kitab ko seli tɛ maa ye maa min ma
fatiha kalani ye ciba sanu ka kumakan de donc o b'a yira na k'a fɔ fatiha fana kalani o ye jagoya bilen de i ka seli kɔnɔna na ni a bɔra i ka seli la dɔrɔn an bɛ se k'a fɔ i ka baara tiɲɛna i ka baara kɛra tɔkajɛ ye ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma a seli dɔnnibagaw b'a yira na k'a fɔ fatiha kɔni kalani a kɛra fardan aw nafilan o ye jagoya de a kɛra farda seli ninnu ye walima an ka baraji ɲini seli ninnu fatiha kalani ye jagoya ye ala ka hakili ɲuman di an ma a duruna alqiyamu laha afwan an pana kelen kunna takbiratul ihram i bɛ takbiratul ihram kɛ waati min na alqiyamu laha min ɲinilen don i fɛ o wagati k'a sɔrɔ e jɔlen don takbiratul ihram bɛ kɛ waati min na o k'a sɔrɔ i jɔlen don o ye jagoya bilen ye a naaninan de ye fatiha kalani ye an bɛ hakɛto ɲini a duurunan i bɛ fatiha kalan kuma min fana na o k'a sɔrɔ i jɔlen don alqiyamu laha o k'a sɔrɔ i jɔlen don donc a tɛ yani k'i sigi ka fatiha kalan sariyatigiw fɛ yen nɔ hada la yajuz fatiha i bɛ fatiha kalan kumana min na o k'a sɔrɔ i jɔlen don fo n'a kɛra darura ye n'ala sɔnna ma an ka sigida wɛrɛ nataw an na walawalali di o la seli kɛcogoyaw fana bɛ yen nɔ seli kɛcogoyaw bɛ yen nɔ ka d'a kan an ka alisilamɛya diinɛ ye nɔgɔya diinɛ de kodɔn diinɛ don donc ni dɔrɔraw kama n'i ma se ka jɔ cogoya wɛrɛw bɛ yen nɔ sariyatigi bɛ min sɔn nɔgɔya i ye n'ala sɔnna ma an ka sigida wɛrɛw la an bɛna da se olu ma nka min ɲininen don i fɛ ni a se b'i ye k'a sɔrɔ e ka kɛnɛ baasi foyi t'i la a ka kan de i k'i jɔ tuma min na fatiha bɛ kalan o k'a sɔrɔ i jɔlen don a wɔɔrɔnan aruku'u o de ye kinbiriku minɛni ye aruku'u fardun fi kulli salat lil qadir alayhi bi ittifaq al ulama ka i kinbiri minɛ n'a sɔrɔ i bɛ se dɛ n'a sɔrɔ i bɛ se ka d'a kan an damaga ala tɛ mɔgɔ si bila fɛn na fɛn min ni a se t'i ye ala tɛ fɛn mɔgɔ bila fɛn na fɛn min n'i tɛ se a la donc ni maa min bɛ se ka ruku minɛ i ka seli la o fana ye farida ye dɔnnibagaw ma ɲɔgɔn sama o la a wolonfilanan rafu minhu ka wuli ka bɔ kinbiri minɛ na rafu minhu ka wuli ka bɔ kinbiri minɛ na o fana ye jagoya ye a seegina a sujudu o de ye sujudu ye n'an b'a fɔ tenturu المتفق عليها فيفترض على كل مصل أن يسجد مرتين في كل ركعة أبي واجبيا سليباغا كان إكي تنترو شين فلا أراكان كيلون أبي واجبيا سليلا كان إكي تنترو شين فلا أراكان كيلون دون باغو ما نيغون سما أو فننا أكونونتونا الرفع منه ka wuli ka bɔ tenturu la n'i ye tenturu yɛrɛ baara ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ fɛnba de b'a la kodɔnba de bɛ a la ka d'a kan sujudu huwa ablagu darajati tawadu k'i tenturu dugu la o ye yɛrɛmajigi daraja dan de yani yɛrɛmajigi yɛrɛ dɔgɔya degere laban o de ye k'i tenturu bɔgɔ la dɔnnibagaw b'a fɔ الخضوع لله حيث يدعو المصلى أعز أعدائه وجهه على الأرض مما يكسر الكبر ويحقق العبودية الكاملة ka iten turu i damaga ala ye k'i bɛna ye k'a fɔ o ye yɛrɛmajigi daraja laban ye ko yɛrɛmajigi don ani k'i yɛrɛ kolo k'i yɛrɛ mafa i damaga ala ye ko ka d'a kan i ɲɛda i farisogo yɔrɔ min ka di ye ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kan n'o y'i ɲɛda ye i bɛna o de da dugu la ko a dɔw la n'i y'o i ɲɛda yɔrɔ min ka di i fari fan bɛɛ ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kan n'o ye i ɲɛda ye n'i y'o da bɔgɔ la k'i b'a ye k'a fɔ yɛrɛbaya min bɛ nin na yani ko a b'o kari ko wa fana a b'a to k'a fɔ ko jɔnni i bɛ k'i ka jɔnya yira i damaga ala la k'i ka majigi yira i damaga ala la k'a yira ala la k'a fɔ ala
e de ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan wa fɛn min yɛrɛ fɛnɛ ka bon ne bolo ka tɛmɛ ni fari fan bɛɛ ye o de ye ɲɛda ye ne filɛ nin ye k'o tereke bɔgɔ la e ala ɲɛ dɔrɔn jati kama dɔnnibagaw ko n'i ye nin waleya in ta k'a lajɛ ko nin waleya in yɛrɛ dɔrɔn kama ko fɛn min ye adamaden yɛrɛ bonya min b'i nikun na yɛrɛ bonya ani kafa min b'i nikun na ko nin waleya in bɛ se k'o kari ko wa fana ko a bi an dabaga ala ka kumakan dɔ bɛ yen nɔ wasjud waqtarib ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔna na suratul alaki kɔnɔna na aya 19 wasjud waqtarib ko i ten turu i k'i yɛrɛ masurunya i dabaga ala la k'i b'a ye k'a fɔ ko ala ka yamaruya waleyali fana don donc an bɛna ye k'a fɔ baara minnu bɛ seli kɔnɔna na kuma dɔw la ni mɔgɔ min m'a faamuya kuma dɔw la ni mɔgɔ min t'an ka diinɛ in dɔn a bɛ k'i kɔnɔ ko birika wuli gansan don walima entraînement don la silamɛ i bɛ baara fɛn o fɛn kɛ seli in kɔnɔna na k'a daminɛ ŋaniya la ka na takbiratul ihram na Allahu akbar fɔlɔ fɔli ye ka na fatiha ninnu kalanni na ka na ruku'u la i b'a ye k'a fɔ kodɔn dɔ de bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kalan de bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ n'i ye ruku'u yɛrɛ ta k'a lajɛ kuma dɔw la i b'a ye k'a fɔ ruku'u fana ale fana bɛ yɛrɛmajigin ko fɔ kuma dɔw la adamaden yɛrɛ cogoya la k'a fɔ k'i b'i suuli a ma nɔgɔn ni ma kuma dɔw la ka tila ka bɔ suulili la ka t'i ten yɛrɛ bila bɔgɔ la i b'a ye k'a fɔ o ye majigin dan de ye donc n'i sera ka nin kɛ i damaga ala ye siɲɛ 5 tile kɔnɔna na an b'a jigiya k'a fɔ o ala kelen bɛ tila k'e yamaruya ni fɛn minnu kɛli ye o kɛli man ka gɛlɛya i ma wa ala b'i fatani ka bɔ fɛn minnu fɛnɛ kɛli ma ne hakili la olu dabilali fɛnɛ man ka gɛlɛya i ma n'a sɔrɔ réellement i bɛ ka nin waleya minnu kɛ i bɛ ka nin haraka minnu kɛ n'a sɔrɔ i y'a kɔrɔ faamuya n'i y'a laɲini yɛrɛ faamuya an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma Nawawi fɛnɛ b'a fɔ an ɲɛna ko afdal a'da'il insan ra'suhu ko adamaden yɔrɔ min ka kusa n'a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye k'o de ye kunkolo ye munna kunkolo de ka fisa ka tɛmɛ i fari fan bɛɛ lajɛlen kan ko ka d'a kan i hakili bɛ kunkolo de kɔnɔna na n'i y'a mɛn adamaden dɔrɔn a hakili de don donc ni hakili bɔra adamaden na ka ban dɔrɔn i ni bagan bɛɛ lajɛlen ka kan donc ko kunkolo de ka bon ni fari fan bɛɛ lajɛlen ye ka d'a kan hakili b'a la an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma ko wa afdalu ma fi ra'si aljabha ko fɛn min fɛnɛ ka fisa walima fɛn min fana kɔrɔtalen don mɔgɔ fari fan bɛɛ fana na walima kunkolo fan bɛɛ lajɛlen na k'o de y'i ten ye o de y'i ten ye ko ni a fɔra ko i fari fan bɛɛ min ka fisa ni i fari fan bɛɛ ye ani fari yɛrɛ fana n'o ye kunkolo fana na yɔrɔ min fana ka kusa n'o bɛɛ ye o ye ten ye ko n'i y'o da bɔgɔ la donc yɛrɛmajigin fosi tɛ tɛmɛ o kan i sera k'o kɛ i ala min ye o ala t'e bila foyi la k'i ka dɛsɛ k'o kɛ o ala tɛ e fatani ka bɔ fɛn o fɛn na k'e ka dɛsɛ k'o kɛ o de kama kuranɛ aya b'a fɔ an ɲɛna inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullah akbar ko seli bɛ mɔgɔ fatani ka bɔ walejugu ma ani kɔnko donc kuma o ye selila jumɛn ko ye selila min yɛrɛ ni a bɛ k'a ka seli kɛ laɲini minnu bɛ seli la kalan minnu bɛ seli la ani kodɔn minnu bɛ seli la n'i sera k'o faamuya siga t'a la k'a fɔ i ka seli a b'i fatani ka bɔ kɔnko la ani walejugu la an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma an y'a fɔ aw ɲɛna n ko se tenturu farida de don siɲɛ 2 arakan kelen o kelen a ka kan selila kan ka na n'a ye imam ali ale fana ko mɛ ko hakilina jumɛn fana ye sariyatigiw bila k'a fɔ ko mɔgɔ k'i ten turu siɲɛ 2 arakan kelen o kelen na a ma fɔ siɲɛ 1 walima u ma fɔ siɲɛ 3 walima u ma fɔ siɲɛ 4 ko n'i y'o fana lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko kalan dɔ fana b'o la
o kalan ye jumɛn Imam Ali ko ala ka kumakan na ala b'a fɔ an ɲɛna ko minha khalaqnakum ko an ye aw da ka bɔ bɔgɔ de la ko n'i ten turu siɲɛ kelen k'i ten turu bɔgɔ la siɲɛ kelen k'i ten to bɔgɔ la k'i ten to dugu la ko selibaga ɲuman mumini ɲuman k'i hakili kan k'a ye k'a fɔ ko awɔ siga t'a la ala min ni a ka bon a ye anw da ka bɔ bɔgɔ la ala ye masaba ye ko wa o masaba in tuguni a bɛ tila ka anw faga k'a bɛ tila ka an faga an salen kɔfɛ an bɛna taa yɔrɔ jumɛn wa fiha nu'idukum ala bɛ tila k'o fɔ an ɲɛna ko an bɛ tila ka aw segin o bɔgɔ kelen de la ko la ko selibaga k'i kan k'a dɔn k'a fɔ ko i bɛ ka ala min bato ko masadennin tɛ masaba de don masa min ka se ka bon ka tɛmɛ setigi bɛɛ lajɛlen ta kan masa min ka se kɔnna setigi bɛɛ lajɛlen ta ɲɛ wa se bɛɛ lajɛlen bɛ ban ka masa min ka se to ko i bɛ hakili sɔrɔ k'a fɔ ko ja o ala min ye da ka bɔ bɔgɔ la ko wa k'i bɛ tila ka segin ka taa o bɔgɔ kelen na a janyana walima a surunyana Imam Ali ko n'i ye tenturu siɲɛ 2 ta k'a lajɛ k'i bɛ nin kodɔn in de sɔrɔ a la an bɛ to k'o de fɔ kuma bɛɛ ngo an ka silamɛya diinɛ in kunfɛtɔ diinɛ tɛ kuma caman na mɔgɔ dɔw mana ye an ka batow la u kamana bɛ gan kosɛbɛ kuma dɔw la hali an balima alisilamɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ a bɛ k'u kɔnɔ ko seli in ye birika wuli dama de don ou bien entraînement de don la silamɛ bɛ haraka kɛ a ka bato kɔnɔna na sariya b'i bila fɛn o fɛn na e bɛ n'a ye k'a fɔ a kɔfɛ kodɔn dɔ de b'a la a kɔfɛ laɲini dɔ de b'a la hɛrɛ dɔ de b'a la jɔn i bɛ min sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma an bɛ segin ka taa an ka walanda kɔnɔna na an y'a bila a sujud n'o de ye a sekina farida sekina donc farida 9 rafu minhu ka wuli ka bɔ tenturu la a tana a julusu lissalami o de ye k'i sigi salamu bilali kɔsɔn a julusu lissalam k'i sigi salamu bilali kɔsɔn a tan kelenna a tɔmanina o de ye hakili sigi n'i bɛ seli a kan ka i ka seli bɛɛ lajɛlen kɛ hakili sigi kɔnɔna na wal itidalu an y'a kalan cogo min na bamanankan na ko k'i yɛrɛ jɔ walima k'i basigi k'i tilen n'i ye nin lajɛ a tɔmanina wal itidal kuma dɔw la i b'a ye k'a fɔ u kɔrɔw man jan ɲɔgɔn na k'i hakili sigi k'i basigi yani i ka seli kɛ mafa ani hakili sigi ani basigi kɔnɔna na o ye diyagoya de kana dɔrɔn ka Allahu akbar fatiha kala i b'a sɔrɔ hali harufu bɛɛ ma hakɛ ma di ka ɲɛ ka i kimbiri minɛ hali ma se o daraja ɲɛnama na i pan ka wuli sujudu fana bɛ kɛ yani seli tɛ se ka kɛ haraba kɔnɔna na la seli kan ka kɛ bitomanina wal i'tidal dɔnnibagaw ko at-tamanina hiya taskinu jawarih حتى تطمئن المفاصل ويستوي كل عضو في مقره بقدر تسبيحة على الأقل كتمانينا ni ango kanga awala wala ibise ga fu franfasia mindi ala ko de ka isenfo basigi taskinul jawari ki isenfo basigi hatta tatma'inul mafasil ko fo I fasajuru walma ikolo tugudaw olu bela jelenga sega hakili sigi yani ikolo tugudaw ulu bɛɛ ka a place sɔrɔ wa yastawi kullu udwin fi maqarrihi I farikolo I senbon bɛɛ lajɛlen ka a sigiyɔrɔ sɔrɔ nin bɛ mun fɔ dɔrɔn bi qadri tasbihatin ala aqalli ko hakɛya la misaliya la tasbihatu siɲɛ kelen subhanallahi fɔ siɲɛ kelen donc min ɲininen don an fɛ ko ni an bɛ seli kɛ n'i bɛna ruku kɛ I bɛ ruku kɛ cogo jumɛn na n'i ye I kinbiri minɛ fo k'a sɔrɔ I ye kinbiri minɛ I bolo y'i kinbirikun sɔrɔ I bolo k'i kinbirikun sɔrɔ n'i bolo y'i kinbirikun sɔrɔ I kɔ in fana ka tile ani I kunkolo tuma min na n'i yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko
i farisogo walima i kolotuguda ninnu bɛɛ lajɛlen y'u u place sɔrɔ o waati la a bɛ se k'a fɔ ko tɔmaninatu dafara i ka kinbirikunminɛ ninnu na n'i bɛna sujudu fana bin o cogoya kelen na e yɛrɛ y'i ten turu e bolo ma dugumala sɔrɔ kinbirikun yɛrɛ fana ma dugumala sɔrɔ e girinna ka wuli i b'a ye k'a fɔ e ko sujudu la an bɛ se k'a fɔ ko tɔmanina t'a la a ma kɛ ni basigi ye a ma kɛ hakilisigi kɔnɔna na a ma kɛ mafa kɔnɔna na ka d'a kan i senfɛnw bɛɛ b'u u place sɔrɔ i articulation yani kolotugudaw u bɛɛ lajɛlen b'u u place sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma a tan filanan tartibul faraidi o de ye faridaw dadali ɲɔgɔn kan tartibul faraidi ka faridaw dada ɲɔgɔn kan a tan sabanan assalam o de ye salamu bilali ye i n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogo min na a daminɛ na ko seli donda ye takbiratul ihram o de ye Allahu akbar fɔlɔ i bɛ Allahu akbar fɔlɔ min fɔ yanni i ka seli daminɛ n'i ye ŋaniya sigi Allahu akbar fɔlɔ in o de ko don a bɛ fɔ de ma ko takbiratul ihram n'o ye seli donda ye Cibasamu yɛrɛ ka kumakan de don ko a bɔda fana wa tahliluha at-taslim tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim i bɛ bɔ seli kɔnɔ ni jumɛn de ye o de ye salamu bilali ye n'o de ye salamu alaikum fɔ ye donc o de b'i bɔ i ka seli kɔnɔna na k'a yira i la k'a fɔ ko nin seli baara in kun cɛra nin yɔrɔ la an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma an bɛna a dada ɲɔgɔn kan ka segin a kan teliya la nka an b'a jigiya k'a fɔ anw ni aw an ye faamuya caman sɔrɔ seli farida ko kunkan an ko seli farida an ka dɔnni jeturaw u y'a sogolon ka taa bila fɛn 13 la kuma dɔw la yɔrɔ dɔw la i b'a ye k'a fɔ dɔw bɛ na n'a ye 14 dɔw bɛ na n'a ye 15 o si tɛ baasi ye i b'a ye k'a fɔ kuma dɔw la dɔnnibaga dɔw bɛ fɛn dɔw ni fɛn dɔw fara ɲɔgɔn kan mais dɔw b'a bɔ ɲɔgɔn na mais a bɛɛ ye o kelen de an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma an ko a fɔlɔfɔlɔ a niya o de ye ŋaniya sirili ye a filanan takbiratul ihram o de ye Allahu akbar fɔlɔ fɔli ye o ye farida ye a sabanan alqiyamu laha i bɛ Allahu akbar fɔlɔ in fɔ kuma min na o kan k'a sɔrɔ i jɔlen don a naaninan qira'atul fatiha o de ye fatiha kalanni ye a duurunan alqiyamu laha o k'a sɔrɔ i jɔlen don a wɔɔrɔnan aruku'u o de ye kinbiriku minɛni ye a wolonfilanan arrafu minhu ka wuli ka bɔ kinbiri minɛ na a seekinan asujudu o de ye tenturu ye a kɔnɔntɔnnan arrafu minhu ka wuli ka bɔ tenturu la a tannan a julusu lissalami i bɛ sigili min kɛ ka kɔn salamu bilali ɲɛ o fana ye farida ye a tan ni kelennan at-tamanina wal itidal o de ye basigi ani mafa i k'i yɛrɛ bɛɛ lajɛlen jɔ seli kɔnɔna na o fana ye farida ye a tan ni filanan tartibul faraidi o de ye faridaw dadali ɲɔgɔn kan yani masalan e se ka ŋaniya sigi ka pan takbiratul ihram kan n'o ye Allahu akbar ye ka na k'i bɛ fatiha kalan la jagoya de don n'i ye ŋaniya siri i bɛ Allahu akbar fɔ i mana Allahu akbar fɔlɔ in fɔ i bɛ na ni fatiha o k'a sɔrɔ i jɔlen don o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sisan i bɛ mun kɛ i bɛ fatiha kalan donc k'a fɔ k'i bɛ dɔ kɛ ka dɔ la i bɛ na n'a ye a dadalen ɲɔgɔn kan i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na i se ka taa Allahu akbar fɔlɔ fɔ dɔrɔn ka sin ka i pan ka na ruku la walima ka Allahu akbar fɔlɔ fɔ dɔrɔn k'i pan ka na sujudu la i bɛ a dada ɲɔgɔn kan tartibul faraidi ka faridaw dada ɲɔgɔn kan i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na a tan ni sabanan assalam o de ye salamu bilali ye ka aw fo ka wale ɲuman dɔn aw fɛn o fɛn sɔgɔlen b'an na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan an b'a fo ka wale ɲuman dɔn aw ka ɲɛmadaliko ɲuman na an b'a jigiya k'a fɔ an ye faamuyali caman sɔrɔ seli faridaw la i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na depuis jɛmukan in daminɛ waatiw la a dabɔra de aw ni aw an bɛ se k'an ka bato kɛcogoyaw faamuya nɔgɔya la ani teliya la an y'a fɔ aw ɲɛna n ko nɛgɛjuru siraw bɛna labila don nataw la aw ni aw an bɛ se ka ɲɔgɔn baro an bɔra ka walanda minnu di aw yɛrɛ ye faamuyali minnu sɔrɔ a la ani n'a sɔrɔ ɲininkali bɛ aw bolo anw kɔni ye denmisɛnninw de ye an bɛ kalanbolo la
hal n'a sɔrɔ an ma ɲininkali ninnu jaabiw dɔn an karamɔgɔw bɛ yen nɔ an bɛ jaabi an bɛ ɲininkali ninnu ta don nataw la ka sɔrɔ ka tila ka n'u jaabi di aw ma ni Ala ka jɛn ye o mana bi ni Ala sɔnna ma nɛgɛjuru sira o labilalen don ni aw bɛ se ka weleli kɛ 93 91 68 92 walima 78 68 70 14 ni aw ye ni nɛgɛjuru sira fila fɛn o fɛn kɔnkɔ ani an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ directement cɛ k'an ka foli ni waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn ni waati in na ka ɲɛsin an fa ani an karamɔgɔ ma ale de ye nin bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman ye a Seyid Sherif Usman Madan Haidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka dugawu k'u ye ni ka tila ka dugawu ɲini u fɛ kɛnɛ in kɔnɔna na k'a fɔ ya rabi yan ma Ala ka an ɲɛ mɛn u la an bi an baw fana fo a Seyid Sherif Usman Madan Haidara a furumuso sanumanw an b'u fo kɛnɛ in kɔnɔna na k'a daminɛ an ba la Haidara Hajara Tunkara Haidara Fatima Zahara Tarawele Haidara Aisha Kulubali Haidara Halima Dagamesa u bɛɛ lajɛlen bɛ fo kɛnɛ in kɔnɔna na le prince de croyants a Seyid Sherif Ahmed Tidiane Haidara fana bɛ fo kɛnɛ in kɔnɔna na ani a balima tɔw bɛɛ lajɛlen salamu alaikum allo salamu alaikum salamu alaikum allo ne balimakɛ salamu alaikum an karamɔgɔ salamu alaikum ale to i k'i mabɔ tele la dɔɔni ayiwa ani an karamɔgɔ ma ɲɔgɔn sɔrɔ k'an ka foli ni waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn ni waati in na ka ɲɛsin an faw ma n'o de ye Jamiyatu Ansardini Islami kulu kɔnɔ laselikɛla ŋana minnu bɛ yen nɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ in kɔnɔna na k'a daminɛ an fa la a Sheikh Mohamed Lamin Cham Segu dugu kɔnɔna na an bi a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ kɔnɔna na ka a Sheikh Alifa Jalo Bamako a fɛnɛ folen don kɛnɛ in kɔnɔna na salamu alaikum salamu alaikum an karamɔgɔ kɔni baasi t'i la alhamdulillah denbaya do kɔni baasi tɛ yen baasi foyi tɛ yen alhamdulillah bisimila inshallah kɔni diyara a ye faamuyali caman sɔrɔ alhamdulillah an ye caman faamu o diyara an ye Ala k'an nafa ni an ka dɔntaw ye inshallah n tɛ ni baraji y'a kunnafoniya ayiwa merci ayiwa ni baraji ka an karamɔgɔ Alifa Jalo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen bɛ fo kɛnɛ in kɔnɔna na an bi an to yan ka taa fo san toro ani karante la Sheikh Adam Jabi salamu alaikum waalaikum salam waalaikum salam i tɔgɔ ni jamu ka bɔ min Yusuf Sangara Yusuf Sangara ka bɔ min Sangara i Sangara i bɛ ka weleli kɛ ka bɔ min ka bɔ Kayi Kayi kaw do kɔni baasi t'u la baasi t'u la alhamdulillah alhamdulillah bisimila ne ma ko émission lajɛ a diyara an ye an ye kunnafoniya camanba de sɔrɔ a la alhamdulillah n yɛrɛ mɔgɔ bɛ kɛ dɔw la kosɛbɛ gɛlɛyaw b'an da la kɛ dɔw ka ɲɛ i kɛ danaya kama na Ala sɔnna ma an ka ɲɔgɔn sama dugawu la mashallah Ala ka a kɛ an karamɔgɔ yɛrɛ bonya kama Ala ka kɛnɛya di alisilamɛ bɛɛ lajɛlen Ala ka hɛrɛ kɛ an ni alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ye an yɛrɛ mago b'aw ka dugawu la an bɛ Kayikaw bɛɛ lajɛlen fo an balimakɛ tɔgɔ la
ni yɔrɔ in na k'an karamɔgɔ Al-Ustaz Al-Fadil Saïd Diallo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an b'u fo kɛnɛ in kɔnɔna na. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. An karamɔgɔ ka weleli kɛ ka bɔ min? Ne bɛ ka weleli kɛ ka bɔ Marakala. Marakala. I tɔgɔ ni jamu? Ne bɛ ka ɲininkali kɛ salamu alaikum min fɔ seli bannen kɔ salamu alaikum walima assalamu alaikum de. Ayiwa. Y'a faamuya. N'Ala sɔnna ma an bɛ tila ka jaabi di. An bɛ an karamɔgɔ Ibrahim Ɲang Mamasal a n'a ka denbaya an b'u fo kɛnɛ in kɔnɔna na. Ka Marakalakaw bɛɛ lajɛlen fo an balimakɛ min bɔra ka weleli kɛ sisan. Salamu alaikum. Baasi tɛ yen nɔ alhamdulilah. Ne ba i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min? An b'a ɲini an ka welelikɛlaw fɛ ni aw bɛ weleli kɛ aw bɛ dɔ bɔ télé mankan na ni ka aw mabɔ télé la dɔɔni. Wa alaikum salam somɔgɔw. Alhamdulilah. Allo an tulo b'i la. Ayiwa an balimakɛ ka nɛgɛjuru sira ma sabati. K'an ka foli ni waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn nin waati in na ka ɲɛsin jamiya a ɲɛmɔgɔbaw ma k'a daminɛ Alhaji Adam Sanogo Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ, Alhaji Surakata Salamantaw, Seydou Jara u bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na. K'an ka foli ni waleɲuman dɔn ta ka ɲɛsin an ka télé ɲɛmɔgɔyaso fana ma. Salamu alaikum. Ne fa bisimila i tɔgɔ ni alhamdulilah an bɛ Ala tanu. O diyara an ye. A ye alhamdulilah o diyara an ye. Amina yarabi amina yarabi. Amina yarabi. Amina yarabi. Ayiwa o diyara an ye ni baraji. An ka laɲini ye nin de ye Shirifila TV Jabarani a y'a kanu ka jɛmukan in sigi dɔrɔn. Salamu alaikum. A bɛ n'a fɔ ale fana taara. Jɛmukan in sigi kun. Salamu alaikum. O fana taara. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. An karamɔgɔ i tɔgɔ ni jamu ka wele kɛ ka Tamimu Dari Mohamed Meiga. Mohamed Meiga. Tamimu Dari Mohamed Meiga. Tamimu Dari. Masha Allah. Ka bɔ min? Mohamed Meiga. I Meiga. Ka bɔ Sevare. Sevare. Ma fɔ Mohamed Meiga de ko Tamimu Dari Mohamed Meiga. Tamimu Dari Mohamed Meiga. A ɲɛna sisan. Oui. Masha Allah. Sevare ka bɔ Sevare. Baasi t'aw la kɔni. Baasi t'u la. Alhamdulilah. Ni émission ni a daminɛna bi de wa ou bien mais parce que ma deli k'a lamɛn o. Ayiwa o de y'i ka ɲininkali ye. Émission in ma daminɛ bi. O de ye ne ka ɲininkali ye parce que ne bɛ to ka karamɔgɔ de lamɛn nin waati min na quoi 10 heures kɔnɔna nin na.
Ah, Bashitala. 10 heures kɔnɔna nin de la quoi sani juma heure ka se mais bi m'a ye quoi kɛnɛya bɛ wa ou bien kɛnɛya tɛ Ah, basi fosi t'a la. Basi fosi t'a la. An bɛ an balimakɛ fo ka waleɲuman dɔn fo Sevare. A ko laada la a bɛ deli ka an karamɔgɔ ka bilasiralikanw de mɛn nin waati in na ko kɔni a ma bilasiralikanw sɔrɔ bi an b'a yira la k'a fɔ basi fosi tɛ a la baaraw ni a cogoya de don. Salamu aleykum. Waleykum salam. Ne ba i bisimila i tɔgɔ ni jamu ka bɔ. Waleykum salam. Warahmatullahi wa barakatuh. I tɔgɔ ni jamu ka bɔ. Ni sɛnpara. A bɛ Bangali Ɲabugu la. Ah, i sɛnpara. Bisimila. Ne foli bɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya ye. Inshallah u b'i ka foli mɛn. Nka ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'o d'an n'u ma. Amin ya rabbi. Ala k'o d'an ma. Amina ya rabbi. An bɛ dugawu kɛ a émission in taabolo a ka ɲi kojugu. Ayiwa o diyara n ye. O diyara an bɛ dugawu k'u yɛrɛ ye. Ayiwa o diyara n ye. Ala k'i bolo mɛn i ka baara la. Amina ya rabbi. Ni baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen Ala ka sijan ni kɛnɛya d'aw ma. Amina ya rabbi. N ka foli bɛ n ka se dɔ ye fo yafa Adija Mimi Hayidara. Hayidara a b'a mɛn n'Ala ka diɲɛ ye. An bɛ yɛrɛ fo Sɛnpara. Aw sɔgɔmada fɛ foli de a diyara n ye ni baraji. Émission in diyara kojugu walahi Ala k'i sara. Amina ya rabbi an b'a jigin aw ye faamuya caman sɔrɔ inshallah. Ni baraji. Sɛnpara. An y'o de fɔ aw ɲɛna sigi in kun tɛ dɔwɛrɛ ye anw ni aw an bɛ se k'an ka bato kɛcogoya faamuya nɔgɔya la ani teliya la. Salamu aleykum. Salamu aleykum. An b'a ɲini welelikɛlaw fɛ u ka hakɛ to u k'u mabɔ tele la. U k'u mabɔ tele la ka dɔ bɔ tele mankan na dɔɔni. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. An balimakɛ hakɛ to i ka dɔɔni bɔ tele sɔn na i k'i mabɔ tele la dɔɔni. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. I tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min? Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. A bɛ i n'a fɔ nin tigi ka nɛgɛjuru sira ma basigi kosɛbɛ. An bɛ an ka teleso ɲɛmɔgɔyaso maaw fo k'a daminɛ Alhaji Usman Sogore ani a tɔ bɛɛ Ismail Tarawele bɛɛ lajɛlen folen don kɛnɛ in kɔnɔ. Salamu aleykum. Ayiwa bɛɛ i n'a fɔ o fana taara ka an ka RT fana fo Buya Jagili Kulubali ani an ka technique membre bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ in kɔnɔna na n tɛ ɲinɛ n yɛrɛ karamɔgɔ kɔ Ustaz Amadu Jalo an b'a fo nin waati in na fo Kati a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen nin waati in na ni Ala sɔnna ma an na dan sigi nɛgɛjuru sira la nin yɔrɔ in na ni Ala sɔnna ma an ka sigida wɛrɛ nataw an na ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka ɲɔgɔn baro an ka babu senw kɔnɔna na fo ka taa se ɲininkali minnu bɛ aw bolo ani aw yɛrɛ ye faamuya minnu sɔrɔ an ka babu senw kɔnɔna na ni Ala ka diɲɛ ye. An ka nɛgɛjuru sira kɔnɔna na an balimakɛ kun ye ɲininkali kɛ ko salamu aleykum ne don ko walima assalamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu de don. An bɛ an balimakɛ fo fɔlɔ ka a waleɲuman dɔn. An b'a dɔn k'a fɔ an fa n'an karamɔgɔ Asayid Sherif Usman Madani Hayidara ne hakili la ale ye caman farafasiya caman di diinɛ ko in kun kan. An kɔni an bɛ hakilajigiw de kɛ ka an sen da ale sen kan a ka bilasiralikanw na. An b'a dɔn k'a fɔ seli kumakan ninnu arabukanw de b'a la. Kuma dɔw la a fɔcogo a ma nɔgɔ ka d'a kan anw ka jamana in kɔnɔna na bamanankan de bɛ fɔ. I b'a ye k'a fɔ salamu aleykum min fɔra fɛn kura wɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ tɛ assalamu aleykum. I b'a ye k'a fɔ arabukan mɛnnaw fɛ yen nɔ i ye alifu walamu bɔ a la ani dɔ in na alifu walamu b'a la. Ni ko salamu aleykum ani assalamu aleykum
alfualam de a farku ye an se ka min fɔ an balimakɛ ɲɛna min ɲinilen don i fɛ n'i sera k'a fɔ cogoya ɲuman na k'a tiɲɛ ye o ka ɲi kosɛbɛ nka n'a kɛra fana ko o fɔli ma nɔgɔya i ma ko salamu aleykum de fɛnɛ ka nɔgɔya i ma an b'a fɔ ko baasi tɛ a la ka d'a kan an karamɔgɔ y'o fɔ an ɲɛna k'a ban ko diinɛ tɛ kanko ye diinɛ tɛ kanko ye laɲini minnu b'a la ani kodɔn minnu bɛ a la n'i yɛrɛ y'o faamuya ka ban kanko in tɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma an b'a jigi k'a fɔ an balimakɛ a ye faamuyali sɔrɔ a ka nin jaabi in na assalamu alaikum ani salamu alaikum farku min b'u ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn o de ye alifuwalamu ye ni an balimakɛ sera ka alifuwalamu k'a la k'a fɔ k'a ɲɛ assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala barakatu walima ni dɔ in de fana nɔgɔyara ma a bɛɛ b'ale yɛrɛ de bolo Ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma aw mun sera ka fitini min fara ɲɔgɔn kan k'o lase aw ma o de tun bɛ tali kɛ na yanni an ka bɔ an ka babu sen kɔnɔna na an b'aw yɛrɛ de fo fɔlɔ ka aw waleɲuman dɔn aw fɛn o fɛn de kɛlen b'a ka baaraw bila k'aw sɔgɔlen to an na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan an b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw ka ɲɛmadaliko ɲuman na k'a fɔ an bɔra ka laseli minnu di nin ye yarabi Ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma a faamuyali kɔfɛ ka taga baara kɛ n'a ye o de ka bon ni a bɛ Ala k'o nɔgɔya ni alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛ in kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ an ka sababu ɲuman kɔ n fa ani karamɔgɔ Sheikh Adam Jabi n'i ye kitabu an bɛ to ka laseli kɛ kitabu min kɔnɔ n'o ye suratu tafako ale ka sɛbɛnlen de don an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn kɛnɛ in kɔnɔna na a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'a fɔ Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye Ala ka an ɲɛ mɔ u la yɔrɔ in na n bɛ tasibila kɛ ani ka waleɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma k'a daminɛ san fo ka taa se Saadu Ziwaza kɔnɔna na k'a daminɛ Amadu Zabire ni Sidi Kane ninnu na bɛɛ lajɛlen bɛ fo kɛnɛ in kɔnɔ fo ka na se Bamakɔ yan nɔ Ustaz Ali Ustaz Yusuf Ustaz Mualim Sangare ani a tɔw bɛɛ lajɛlen folen don ani an ka jamiya dukturu an b'u bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ in kɔnɔna na ka tasi bila u bɛɛ ye ka dugawu k'u ye ka tila ka dugawu ɲini u fɛ nin bɛɛ ye olu de sababu ɲuman ye nka baara in bɛɛ lajɛlen an fa n'an karamɔgɔ a bonya a n'a karama bɛɛ lajɛlen bɛ ale de bolo a n'a sababu ye ale de ye a Seyid Sherif Usman Madana Haidara an tɛ ɲinɛ a kɔ an bɛ dugawu k'a ye ka tila ka dugawu ɲini a fɛ ni Ala sɔnna ma n'aw bila nin yɔrɔ in na aw k'an bɛ juma nata ni Ala ka diɲɛ ye wassalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu